Yesu tilalen kɔ o kumaw la ani a ka kalandenw taara ka Cédron kɔ tigɛ. Nakɔ dɔ tun bɛ yen, Yesu ni a ka kalandenw donna o kɔnɔ. Juda min tun bɛna a don bolo la, o fana tun bɛ o nakɔ yɔrɔ dɔn, ka tuguni Yesu ni a ka kalandenw tun delila ka taa yen. O de kosɔn Juda taara o nakɔ la ani sɔrɔdasikulu ni garadi minnu cilen tun don sarakalasebaaw, kuntigiw ni farisiyɛnw fɛ. U labɛnnen tun bɛ ni kɛlɛkɛminɛnw ni lanpaw ani kalamɔɲɔw ye. Ko min bɛna kɛ Yesu la, a yɛrɛ ye o bɛɛ dɔn. A taara u kunbɛn ka u ɲininka ko: aw bɛ jɔn de ɲini? Yesu Nazaretika. Juda min b'a don bolo la, o jɔlen tun bɛ u fɛ. Yesu y'a fɔ u ye ko: ne don. Yesu y'a fɔ u ye tuma min na ko: ne don. U seginna kɔfɛ ka bin dugu ma. Yesu ye u ɲininka ko kura ko: aw bɛ jɔn de ɲini? U y'a jaabi ko: Yesu Nazaretika. Yesu ye u jaabi ko: ne y'a fɔ aw ye ko ne don. Ni aw bɛ ne ɲini, a y'a to ninnu ka taa. O kɛra walisa o kuma ka dafa. A tun ye min fɔ ko: ne fa, i ye minnu di ne ma, olu si ma tunu ne bolo. Fan dɔ tun bɛ Simon Pierre fɛ. O y'o gosi ka sarakalasebaaw kuntigi ka jɔnkɛ kinifɛ tulo caro. O jɔnkɛ tɔgɔ ko Malkus. Nka Yesu y'a fɔ Pierre ye ko: i ka n ban don a tan na. Ne fa ye tɔɔrɔ jifilen min di ne ma, ne man kan ka mini kɛ o la wa? O tuma la, sɔrɔdasikulu ni u ka kuntigi ani Yahudiw ka gardiw ye Yesu minɛ k'a siri. U taara n'a ye Anɛ fɛ fɔlɔ. Kayi fɛ min tun ye sarakalasebaaw kuntigi ye, o san na, Anɛ tun ye o birankɛ ye. Ayiwa, Kayi fɛ min tun ye Yahudiw ladi ko a ka fisa cɛ kelen ka sa mɔgɔw bɛɛ nɔ na, o Kayi fɛ tun don. Simon Pierre ni Yesu ka kalanden dɔ wɛrɛ tugulen tun bɛ Yesu nɔfɛ. O kalanden tun ye sarakalasebaaw kuntigi dɔnbaa ye. Yesu donna sarakalasebaaw kuntigi ka du kɔnɔ tuma min na, ale fana donna. Nka Pierre jɔlen tora kɛnɛma donda kɛrɛfɛ. Kalanden min tun ye sarakalasebaaw kuntigi dɔnbaa ye, o bɔra. Muso min tun bɛ da kɔlɔsi, a kumana o fɛ ka Pierre ladon. Baarakɛmuso min tun bɛ da kɔlɔsi, o y'a fɔ Pierre ye ko: e fana tɛ nin cɛ ka kalanden dɔ ye wa? A y'a jaabi ko: ayi, ne tɛ o ye. Nɛnɛ tun bɛ. O de kosɔn baaradenw ni gardiw tun ye tasuma mana ni finfin ye. U jɔlen tun bɛ o kɔrɔ ka u laja. Pierre fana jɔlen tun bɛ u kɛrɛfɛ k'i laja. Sarakalasebaaw kuntigi ye Yesu ɲininka a ka kalandenw ni a ka kalanko la. Yesu y'a jaabi ko: ne kumana diɲɛ bɛɛ ɲɛna kɛnɛ kan. Tuma bɛɛ ne ye mɔgɔw kalan alabaatosow ni alabaatosoba kɔnɔ. Yahudiw bɛɛ bɛ lajɛ yɔrɔ minnu na. Ne ma foyi fɔ dogo la. Mun y'a to i bɛ ne ɲininka? Minnu ye ne lamɛn, olu ɲininka ne ka fɔlenw la. Ne ye min fɔ, olu bɛ o dɔn. Yesu ye o kumaw fɔ tuma min na, garadiw la kelen min jɔlen tun bɛ a kɛrɛfɛ, o ye tɛgɛ ci a ɲɛ kan k'a fɔ ko: i bɛ sarakalasebaaw kuntigi jaabi ten wa? Ni ne ye kuma jugu fɔ, o kuma jugu seereya kɛ. Nka ni ne ye kuma ɲuman fɔ, mun y'a to i bɛ ne gosi? O tuma la, Anɛ ye Yesu sirilen bila ka taa sarakalasebaaw kuntigi Kayi fɛ. O waati la, Simon Pierre jɔlen tun bɛ yen k'i laja. U y'a ɲininka ko: e fana tɛ nin cɛ ka kalanden dɔ ye wa? Nka Pierre y'i dalacɛ a la ko:
ayi ne tɛ o ye. Pierre ye cɛ min tulo caro o balimakɛ tun ye sarakalasebaaw kuntigi ka baaraden dɔ ye. O y'a fɔ Pierre ye ko: ne ma ye a fɛ nakɔ la wa? Nka Pierre y'i dalacɛ a la ko kura. O yɔrɔnin bɛɛ dono kasira. O kɔ u taara ni Yesu ye ka bɔ Kayife ka so ka taa gɔfɛrɛnɛrɛ ka so. Sɔgɔmada tun don, nka Yahudiw ma don gɔfɛrɛnɛrɛ ka so kɔnɔ walisa u nɔgɔbali ka se ka tɛmɛkanseli dumuni kɛ. O de kosɔn gɔfɛrɛnɛri Pilati bɔra ka taa u yɔrɔ. A y'u ɲininka ko: aw bɛ ni cɛ sen don mun kosɔn? ni nin cɛ tun tɛ kojugukɛla ye an tun tɛna don i bolo. Pilati y'a fɔ u ye ko: aw yɛrɛw ka ta ka kiiri tigɛ a kan ka kɛɲɛ ni aw ka sariya ye. Yahudiw y'a jaabi ko: a ma daga an ye ka mɔgɔ si faga. O kɛra walisa Yesu tun ye kuma min fɔ k'a saya cogo jira o ka dafa. O tuma la Pilati donna so kɔnɔ ka Yesu wele k'a ɲininka ko: i ye Yahudiw ka masakɛ ye wa? Yesu y'a jaabi ko: i bɛ o fɔ i yɛrɛ ma wa wala dɔ wɛrɛw y'a fɔ i ye ne ko la? Pilati y'a jaabi ko: ne ye Yahudiw ye wa? i yɛrɛ ka siya mɔgɔw ani sarakalasebaaw kuntigiw de ye i don ne bolo. i ye mun kɛ sa? Yesu y'a jaabi ko: ne ka masaya tɛ nin diɲɛ ta ye. ni ne ka masaya tun ye nin diɲɛ ta ye, ne ka baarakɛlaw tun na kɛlɛ kɛ walisa ne kana don Yahudiw bolo. Nka sisan ne ka masaya tɛ nin diɲɛ ta ye. Pilati y'a fɔ a ye ko: ayiwa i ye masakɛ ye wa? Yesu y'a jaabi ko: ne ye masakɛ ye. ne bakɛnkun ani ne nakun diɲɛ la o ye tiɲɛ seereya kɛli de ye. mɔgɔ o mɔgɔ ye tiɲɛ ta ye o bɛ ne ka kuma lamɛn. Pilati y'a fɔ a ye ko: tiɲɛ ye mun ye? O kumaw fɔlen kɔ, Pilati bɔra ko kura ka taa Yahudiw yɔrɔ k'a fɔ u ye ko: ne ma jalakiyɔrɔ si ye nin cɛ la. nka ka kɛ ni aw ka laada ye, ne bɛ kasolamɔgɔ kelen bila tɛmɛkanseli waati la san o san. aw b'a fɛ ne ka Yahudiw ka masakɛ bila wa? O tuma la u pɛrɛnna ko kura ko: ayi, ni cɛ tɛ, Barabasi de ka bila. ayi, ni cɛ tɛ, Barabasi de ka bila. K'a sɔrɔ Barabasi tun ye binkalikɛla de ye. ayi, ni cɛ tɛ, Barabasi de ka bila. O tuma la Pilati ko u ka Yesu minɛ k'a gosi ni gɛɲɛ ye. Sɔridasiw ye ŋɔni dɛfɛ ka o kɛ jalamugu ye k'a don Yesu kun na, ka lomasafini don a kan na. U gɛrɛla a la k'a fɔ a ye ko: u ye u tɛgɛw ci a tulo kɔrɔ. Pilati bɔra ko kura k'a fɔ jama ye ko: a filɛ, ne n'a labɔ aw ye kɛnɛma walasa aw k'a dɔn ko ne ma jalakiyɔrɔ si ye nin cɛ la. o cɛ filɛ. Yesu bɔra kɛnɛma, ŋɔni melekelen tun bɛ a kun na, lomasafini tun b'a kan na. Sarakalasebaaw kuntigiw ni garidiw y'a ye tuma min na, u pɛrɛnna ko:
pilati y'a fɔ u ye ko aw yɛrɛw k'a ta k'a gwenge jiri la katuguni ne ma jalakiyɔrɔ si ye a la yahutuw y'a jaabi ko sariya dɔ bɛ an fɛ ka kɛɲɛ ni o sariya ye a ka kan ka faga katuguni a y'a fɔ ko ale ye ala denkɛ ye pilati y'o mɛn tuma min na a siranna ka tɛmɛ fɔlɔ kan a donna so kɔnɔ kokura ka yesu ɲininga ko i bɔra min nka yesu m'a jaabi o tuma la pilati y'a fɔ a ye ko i tɛ kuma ne fɛ wa i m'a dɔn ko se bɛ ne ye ka i bila ani se bɛ ne ye ka i gwenge jiri la wa yesu y'a jaabi ko se si tɛ i ye ne kan fɔ ni ala ye min di i ma ka bɔ sanfɛ o de y'a to min ye ne don i bolo o ka jurumu ka bon i ta ye kabini o tuma la pilati tun bɛ cogo ɲini ka yesu bila nka yahutuw pɛrɛnna ko n'i ye nin cɛ bila i tɛ yɔrɔ mɛn masakɛ terikɛ ye mɔgɔ o mɔgɔ b'a yɛrɛ kɛ masakɛ ye o ye yɔrɔ mɛn masakɛ jugu de ye pilati y'o mɛn tuma min na a ye yesu labɔ kɛnɛma a y'i sigi kiiritigɛyɔrɔ la min tɔgɔ ko pave o kɔrɔ yɔrɔ dilannen heburukan na a tɔgɔ ko gabata o kɛra tɛmɛnkan seli ɲɛsigi don na tilegan fɛ pilati y'a fɔ yahutuw ye ko aw ka masakɛ filɛ u pɛrɛnna ko a bɔ yan a gɛngɛ jiri la pilati y'a fɔ u ye ko ne ka aw ka masakɛ gwenge jiri la wa masakɛ wɛrɛ tɛ anw fɛ rɔmɛ masakɛ kɔ o tuma la pilati ye yesu don u bolo a ka gengen jiri la u ye yesu minɛ ka taa n'a ye yesu y'a gengen yiri ta ka bɔ dugu kɔnɔ ka taa yɔrɔ dɔ la o tɔgɔ ko kunkolo yɔrɔ heburukan na a tɔgɔ ko gɔlgota sɔrɔdasiw ye yesu gengen yiri la o yɔrɔ la ani mɔgɔ fila wɛrɛw kelen tun bɛ yesu kɛrɛ la kelen tun bɛ a kɛrɛ dɔ la yesu tun bɛ u cɛmancɛ la pilati ye sɛbɛnni dɔ kɛ k'a nɔrɔ yesu gengen yiri la min tun sɛbɛnna a kan o filɛ nin ye yesu nazarɛtika yahutuw ka masakɛ
yahudiw caaman ye o sɛbɛn kalan katuguni u ye yesu genge yiri la yɔrɔ min na o yɔrɔ tun ka surun dugu la o sɛbɛn tun kɛra heburukan na ani romɛnkan na ani gɛrɛkikan na. yahudiw ka saraka lasebaw kuntigiw y'a fɔ pilati ye ko i kana a sɛbɛn ko yahudiw ka masakɛ nka i ka sɛbɛn ko a ko ale ye yahudiw ka masakɛ ye. pilati ye u jaabi ko ne ye min sɛbɛn o sɛbɛnna ka ban. sɔrɔdasiw ye yesu genge yiri la min kɛ u ye a ka finiw ta ka u tila 4 ye sɔrɔdasi kelen tila kelen u y'a ka forokiya ta kalasira tun tɛ o la nka a dara ka kɛ kɔnɔ kelen ye k'a daminɛ sanfɛ fo ka se dugu ma sɔrɔdasiw y'a fɔ ɲɔgɔn ye ko an kana o forokiya fara nka an ka kala d'a kan k'a sɔrɔ b'a dɔn. o kɛra walisa kitabu kuma ka dafa min y'a fɔ ko u ye ne ka finiw tila u cɛ ka kala da ne ka duloki kan. sɔrɔdasiw de ye o kow kɛ yesu ba ni a balimamuso ani kilopasi muso mariyama ni magidala mariyama olu jɔlen tun bɛ yesu genge yiri da fɛ yesu ye a ba ye ani a tun bɛ kalanden min kanu a ye o fana jɔlen ye a ba kɛrɛfɛ a y'a fɔ a ba ye ko muso i denkɛ filɛ. o kɔ a y'a fɔ o kalanden ye ko i ba filɛ. kabini o tuma la o kalanden taara ni yesu ba ye a yɛrɛ ka so. o kɔ yesu y'a dɔn ko fɛnw bɛɛ kɛra ka dafa tuma min na a ko minɔgɔ bɛ ne la. a y'o fɔ walisa kitabu kuma ka dafa minɛn dɔ tun bɛ yen o falen tun bɛ duvɛn kumu la sɔrɔdasiw ye fu dɔ su o duvɛn kumu la k'a siri izɔpe jiribolo kun na k'a da yesu da la yesu ye duvɛn kumu sɔrɔ tuma min na a ko a dafara. o kɔ a y'a kun majigin k'a nin bila. tɛmɛkanseli ɲɛsigi don tun don yahudiw tun t'a fɛ mɔgɔw suw ka to genge yiriw la ka lafiyadon kɛ katuguni o lafiyadon tun ye donba ye o de kosɔn u ye pilati deli ko mɔgɔ gengenenw senkalaw ka kari u suw ka bɔ jiriw la sɔrɔdasiw sera yesu genge ɲɔgɔn dɔ ma fɔlɔ ka o senkalaw kari o kɔ ka se dɔ fana ma ka o taw kari. u sera yesu ma tuma min na u y'a ye ko a sara ka ban o de kosɔn u ma ale senkalaw kari nka sɔrɔdasiw la kelen y'a kɛrɛ sɔgɔ ni tama ye. o yɔrɔnin bɛɛ joli ni ji bɔra. min y'a ye o yɛrɛ ye seereya kɛ a ka seereya ye tiɲɛ ye o y'a dɔn ko a bɛ tiɲɛ fɔ walisa aw fana ka dannaya kɛ o kow kɛra ten walisa kitabu kuma ka dafa ko a kolosi tɛna kari. kitabu kuma wɛrɛ b'a fɔ ko u ye min sɔgɔ u ɲɛw na da o kan. o kɔ arimate yusufu ye pilati deli ko a bɛ yesu su ta yusufu tun ye yesu ka kalanden dɔ ye nka a y'o ko dogo yahudiw ɲɛsiran kosɔn pilati sɔnna yusufu taara ka yesu su ta nikodɛmɛ min tun taara yesu sɛgɛrɛ don dɔ su fɛ o fana nana ni miirɛ
ni aloès tulu suma duman kolonsonnen kilo 30 ɲɔgɔn ye. O mɔgɔ fila ye Yesu su ta ka lɛnfufini meleke a la ka o tulu suma dumanw kɛ a la ka kɛɲɛ ni Yahudiw ka sudon cogo ye. Yesu gɛngɛnna yiri la yɔrɔ min na, nakɔ dɔ tun bɛ yen, kaburu kura dɔ tun bɛ o nakɔ kɔnɔ. Mɔgɔ si tun ma don o kɔnɔ fɔlɔ. U ye Yesu su don ye, kamasɔrɔ Yahudiw ka lafiyadon ɲɛsigidon tun don. O kaburu tun ka surun yen na. Dɔgɔkun don fɔlɔ sɔgɔmada joona fɛ, k'a sɔrɔ kɛnɛ ma tigɛ, Magadala Mariyama taara kaburu la. A y'a ye ko kabakurun bɔlen tun bɛ kaburu da la. A bolila ka taa Simɔn Piyɛrɛ fɛ ani Yesu tun bɛ kalanden min kanu k'a fɔ olu ye ko, u ye matigi bɔ kaburu kɔnɔ, an m'a bila yɔrɔ dɔn u fɛ. Piyɛrɛ ani o kalanden ye sira minɛ ka taa kaburu la. U fila bɛɛ tun bɛ boli ɲɔgɔn fɛ, nka o kalanden bolila ka Piyɛrɛ dan. A fɔlɔ sera kaburu la, a y'i biri ka filɛ. A ye lɛnfufiniw dalen ye dugu ma, nka a ma don. Simɔn Piyɛrɛ min tugulen tun bɛ a kɔ, o selen o donna kaburu kɔnɔ. A ye lɛnfufiniw dalen ye dugu ma, ani kunnasiri min tun bɛ Yesu kun na. Kunnasiri ani lɛnfufini tun tɛ ɲɔgɔn na, nka kunnasiri kurulen tun bɛ k'a bila a dan na. O tuma la, kalanden min fɔlɔ tun sera kaburu la, o fana donna. A ye o fɛnw ye ka dannaya kɛ. O y'a sɔrɔ kalandenw tun ma kitabu kuma dɔn fɔlɔ, min b'a fɔ ko Yesu ka kan ka kunu ka bɔ suw cɛma. O kɔ, o kalandenw kɔseginna u ka so. Mary stood crying outside the tomb. Mariyama kɔni jɔlen tun bɛ kaburu da fɛ kɛnɛma. A tun bɛ kasi. K'a to kasi la, a y'i biri ka kaburu kɔnɔ lajɛ. A ye mɛlɛkɛ finijɛtigi fila ye. Yesu su tun dara yɔrɔ min na, u sigilen tun bɛ yen. Kelen tun bɛ a kunyanfan fɛ, dɔ tun bɛ a senyanfan fɛ. Mɛlɛkɛw ye Mariyama ɲininka ko, muso, mun na i bɛ kasi? A y'u jaabi ko, u ye ne matigi ta, ne m'a bila yɔrɔ dɔw fɛ. O kumaw fɔlen kɔ, a y'i yɛlɛma k'a kɔfilɛ. A ye Yesu jɔlen ye yen, nka a tun m'a dɔn ko Yesu don. Yesu y'a ɲininka ko, muso, mun na i bɛ kasi? I bɛ jɔn ɲini? A tun bɛ Mariyama kɔnɔ ko nakɔtigi don. O de kosɔn a y'a fɔ a ye ko, cɛmɔgɔ, ni e de y'a ta, i k'a bila yɔrɔ fɔ ne ye, ne na taa k'a ta. Yesu ko, Mariyama. Mariyama y'i yɛlɛma a fan fɛ k'a fɔ a ye Ebrukan na ko, Araboni. O kɔrɔ karamɔgɔ. Ne bila fɔlɔ, ka tuguni ne ma yɛlɛ ka taa ne fa yɔrɔ fɔlɔ. Nka taa ne balimaw yɔrɔ k'a fɔ u ye ko, ne bɛ yɛlɛ ka taa ne fa ni aw fa fɛ, ka taa ne ka Ala ni aw ka Ala fɛ. Magdala Mariyama taara k'a fɔ kalandenw ye ko a ye matigi ye. Yesu ye min fɔ a ye o lakali u ye. O don yɛrɛ, dɔgɔkun don fɔlɔ wulada fɛ, kalandenw lajɛlen tun bɛ so dɔ kɔnɔ ka so daw sɔgɔ. Yahudiw ɲɛsiran kosɔn, Yesu nana k'i jɔ u cɛma k'a fɔ u ye ko, hɛrɛ ka kɛ aw ye. O fɔlen kɔ, a y'a tɛgɛw ni a kɛrɛ jira u la. Kalandenw ye Yesu ye min kɛ, u ɲagalila kosɛbɛ. Yesu y'a fɔ u ye kokura ko, hɛrɛ ka kɛ aw ye. Ne fa ye ne ci cogo min na, ne fana bɛ aw ci ten dɛ. O kumaw fɔlen kɔ, a y'a dafiɲɛ kɛ u kan k'a fɔ u ye ko, a ye nisɛnu minɛ. Aw mana mɔgɔ o mɔgɔ ka jurumuw yafa a ma, o na yafali sɔrɔ. Ni aw ma sɔn ka minnu ka jurumuw yafa u ma,
olu tɛna yafali sɔrɔ. o y'a sɔrɔ toma min be wele filani ni yesu ka kalanden 12 la kelen tun don o tun tɛ u fɛ ye yesu natuma la. kalanden tɔw y'a fɔ toma ye ko an ye matigi ye nka toma y'u jaabi ko ni ne ma genge nɛgɛw nɔ ye a tɛgɛw la ka ne bolokɔniw don o nɛgɛw nɔ la ka ne bolo da a kɛrɛ la ne tɛna dannaya kɛ fiyewu. o don kunɲɔgɔn yesu ka kalandenw lajɛlen tun bɛ so kɔnɔ kokura toma tun bɛ u fɛ ye so daw sɔgɔlen tun don nka yesu nana k'i jɔ u cɛma k'a fɔ ko hɛrɛ ka kɛ aw ye i bolokɔni don yan ka ne tɛgɛw filɛ i bolo mɔɔnɔbɔ k'a da ne kɛrɛ la i ka fara dannabaliya la ka dannaya kɛ. toma y'a jaabi ko ne matigi ni ne ka ala. yesu y'a fɔ a ye ko i ye ne ye o de kosɔn i ye dannaya kɛ wa minnu bɛ dannaya kɛ k'a sɔrɔ u ma ne ye olu ye dubadenw ye. yesu ye taamasiyɛn caaman wɛrɛw kɛ a ka kalandenw ɲɛna minnu ma sɛbɛn nin kitabu kɔnɔ nka nin kow sɛbɛnna walisa aw ka da a la ko yesu ye krista ye ala denkɛ ani walisa aw ka ɲɛnamaya sɔrɔ ale tɔgɔ la o dannaya fɛ. o kɔ yesu y'i yira a ka kalandenw la kokura o kɛra tiberiyadi bada la a y'i yira nin cogo la simɔn piyɛrɛ ni toma min be wele filani ani natanayɛl ka bɔ galile kana ani zebede denkɛw ani yesu ka kalanden 2 wɛrɛw olu tun be ɲɔgɔn fɛ. simɔn piyɛrɛ y'a fɔ tɔw ye ko ne bɛ taa mɔni kɛ. u y'a fɔ a ye ko an fana bɛ taa i fɛ. o tuma la u wulila ka taa ka don kurun kɔnɔ u ma foyi minɛ o su fɛ. dugujɛda fɛ yesu jɔlen tun bɛ bada la nka kalandenw tun m'a dɔn ko yesu don. yesu y'a fɔ u ye ko denmisɛnw aw ye jɛgɛ sɔrɔ wa. u y'a jaabi ko ayi. a y'a fɔ u ye ko a ye jɔ fili kuru kiniyanfan fɛ aw na dɔ sɔrɔ. u ye jɔ fili jɔ fara jɛgɛ la ko u ma se ka a sama ka bɔ ji la. o tuma la yesu tun bɛ kalanden min kanu o y'a fɔ piyɛrɛ ye ko matigi don. simɔn piyɛrɛ y'a mɛn tuma min na ko matigi don a y'a ka duloki don k'a cɛsiri katuguni a tun ye a ka finiw bɔ a ye i fili ji la. kalanden tɔw nana kurun kɔnɔ jɔ min falen tun bɛ jɛgɛ la u tun bɛ o sama. o yɔrɔ tun man jan dankan na mɛtɛrɛ 100 ɲɔgɔn tun don. u sera dankan na tuma min na u ye takami ye yen ka jɛgɛ dalen ye a kan ani nburu dɔ. yesu y'a fɔ u ye ko a ye na ni aw ka jɛgɛ minɛlen dɔw ye. simɔn piyɛrɛ donna kurun kɔnɔ ka jɔ sama ka taa gele kan. o falen tun bɛ jɛgɛ kumabaw la u bɛɛ lajɛlen kɛra jɛgɛ 153 ye. jɛgɛ n'a caya bɛɛ jɔ ma fara. yesu y'a fɔ u ye ko a ye na dumuni kɛ. kalanden si ma se k'a ɲininka ko i ye jɔn ye. katuguni u y'a dɔn ko matigi don. yesu gɛrɛla ka nburu ta k'a di u ma ka jɛgɛ fana di u ma. nin tun ye yesu jirali siɲɛ 3nan de ye a ka kalandenw la a kununnen kɔ ka bɔ sow cɛma. dumuni kɛlen kɔ yesu y'a fɔ simɔn piyɛrɛ ye ko
yohana denkɛ simɔn ne kanuya bɛ i kɔnɔ ka tɛmɛ ninnu kan wa? a ko ɔwɔ matigi, i y'a dɔn ko ne b'i kanu. yesu y'a fɔ a ye ko dumuni di ne ka sagadenw ma. a y'a fɔ a ye a siɲɛ 2nan la ko yohana denkɛ simɔn i bɛ ne kanu wa? piyɛrɛ y'a jaabi ko ɔwɔ matigi, i y'a dɔn ko ne b'i kanu. yesu y'a fɔ a ye ko ne ka sagaw kɔlɔsi. yesu y'a fɔ a ye a siɲɛ 3nan la ko yohana denkɛ simɔn i bɛ ne kanu wa? piyɛrɛ ɲɛna sisira katuguni yesu y'a ɲininga a siɲɛ 3nan la yala ni a b'a kanu. a y'a jaabi ko matigi, i bɛ fɛn bɛɛ dɔn. i b'a dɔn ko ne b'i kanu. yesu y'a fɔ a ye ko dumuni di ne ka sagaw ma. tiɲɛ tiɲɛ la ne b'a fɔ i ye ko k'i to denmisɛnya la i yɛrɛ tun bɛ i cɛsiri ka taa i sagola yɔrɔw la. nka n'i kɔrɔla tuma min na i na i bolo kɔrɔta mɔgɔ wɛrɛ na i cɛsiri ka taa n'i ye i gojanɲɛyɔrɔ la. piyɛrɛ na sa cogo min na ka nɔrɔ da ala kan yesu tun bɛ o jira o kumaw de fɛ. o kɔ yesu y'a fɔ a ye ko tugu ne nɔfɛ. piyɛrɛ y'i yɛlɛma. yesu tun bɛ kalanden min kanu a ye o natɔ ye u kɔfɛ. o kalanden tun y'i jɛngɛ yesu fan fɛ. surɔfana dun tuma la k'a ɲininga ko matigi, min bɛna i don bolo la jɔnni don? piyɛrɛ ye o kalanden ye k'a fɔ yesu ye ko matigi, nin dun mun bɛna kɛ o la? yesu y'a jaabi ko ni ne b'a fɛ a ɲɛnama ka to fɔ ne ka natun i ka mun bɛ o la? e kɔni ka tugu ne nɔfɛ. o de y'a to o kuma jɛnsɛnna balimaw cɛma ko o kalanden tɛna sa. o bɛɛ n'a ta yesu m'a fɔ piyɛrɛ ye ko a tɛna sa, nka a y'a fɔ ko ni ne b'a fɛ a ɲɛnama ka to fɔ ne ka natun i ka mun bɛ o la? o kalanden bɛ o kow seereya kɛ. a ye u sɛbɛn. an y'a dɔn ko a ka seereya ye tiɲɛ de ye. yesu ye ko caman wɛrɛw kɛ. ni u bɛɛ kelen kelen tun sɛbɛnna a bɛ ne kɔnɔ ko o kitabu sɛbɛnnenw tun tɛna kun tiɲɛ yɛrɛ la.